Aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo kala da kulo kan o de ye k'a fɔ ye ko kunun alamisa don Bamakɔ kɔnɔna na o kɛrɛnkɛrɛnnenya la Champ Hippique la hippodrome na ko mankan dɔ tun wililen don ayiwa a yirala k'a fɔ ko mankan in tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko maire du district k'ale de tun sera Champ Hippique mɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka hectare 4 bɔɲɔgɔn di ale ma Champ Hippique la ko walasa cogo min na maa minnu ka minɛnw yɔrɔw kari-karila opération Amikani na ko olu ka se ka sigi yen nɔ nka a yirala k'a fɔ ko nin ko in ko o dɔrɔn tɛ k'a bɛ komi ko maire n'o ye Adama Sangare ye k'a bɛ fɛ ka wuli a ka dugukolo ko yuruguyurugu fɛ ko ka d'a kan k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ko bɛnkan dɔ tun b'a ni dɔw cɛ ko a yirala k'a fɔ fɛnɛ tuguni yɛrɛ k'a tun kɛlen don ka permis dɔw bɔ ka di dɔw ma dugukolo ko fan fɛ ayiwa Champ Hippique maaw ko nin ko in ko nin man kan ka se ka to tantɔ ko sinon ko a bɛ se ka taa bange ko wɛrɛ la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo kala da kulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko tɛnɛn don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Miliyoti la ko kamalenin dɔ ko ale joginna ka d'a kan k'a fɔ ko joginnin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'u tun kɛlen don ka zone dɔ de minɛ o zone in de ko a yɛrɛ ɲinitɔla k'a ye mugu de wuli sanfɛ kamalenin ko ale kunna ma diya bali taara ale sɔrɔ a da la ayiwa ko u ye fɛɛrɛ kɛ ni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la joona walasa a bɛ se ka opérer cogo min na bali bɛ se ka bɔ a la an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bisa ko u sera ka o ko ninnu kɛ ko wa ko kamalenin yɛrɛ ko a bɛ nin na ko basi foyi t'a la wa a somɔgɔw yɛrɛ olu ye foli bila ka d'a kan k'a fɔ ko maa minnu taara a taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko zon masina in sa ale sera ka boli ko a taatɔ yɛrɛ ka ɲina n'a ka marifa kɔ nka polisiw ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko marifa in ko an ka police nationale ka marifa dɔ don ko wa ko a baliw fana dɔnnen don k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliw tɔ lataa ɲɛ sa walasa ka se ka dɔn k'a fɔ maa sinama min ka marifa don ayiwa an balimaw nin kibaruya de tun b'an bolo kala da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la